ani kurantigɛ ka fura sɔrɔ o la a fɔ Emicom SARL yaasa i ka se k'i yɛrɛ tɔgɔ la kuran sɔrɔ i bolo su ni tile. Emicom SARL nalen no kana wasa kɛ kiti min bɛ n'o bɛ tali kɛ éclairage la o b'u bolo, ventilateur ta b'u bolo, téléphone ni radio ka taa fara min ye batterie lithium kan min tɛ ban fewu su tile kara min ye ka taa minɛn ninnu sigi fɛ yen o baarakɛlaw fana b'u bolo. Sɔngɔ o damatɛmɛ jalen no fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ min ye yɛrɛ tɔgɔ la kuran ye su ni tile kuru kara a fɔ Emicom SARL n'i b'a fɛ k'u sɔrɔ sa nɛgɛjuru sira 84 63 95 ani 30 i bɛ se k'o dasi Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ u bɛ yen fana u jabalaba Bakɔ Jikɔrɔ ni Bamakɔ kɔnɔna na bureau bɛ u bolo Kucalakaw fɛ yen Segu Sikaso min ye Kulukoro ye Kayi Nɔnsɔnbugu ani Mali fantan naani a fɔ Emicom SARL. Fo ka kuɲuman ni kuma ya aw minnu sɔgɔnbɛ an ka kibaruya sira bɛɛ lajɛlen na aw bisimila bi wula in na bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan ka sanga ni bi tɛnɛ juillet kalo tile 6 san 2026 an ka kunnafoni labakuruba dɔ bɛ na tali kɛ AES jamana sigili o ye san 2 sɔrɔ o kɔnɔna la maa mun bɛ AES ka fara ɲɔgɔn kan kulu ɲɛmaa la Capitaine Ibrahima Traoré a y'i dantigɛ AES ka denw ye. An ka fintigilakaw ni dɔgɔkun in kɔnɔna la Mali fan caman kɔnɔ u ye susuli kɛ juguw kan ka juguw ka bingani wale ka a kunbɛn ni ka malidenw lakana ka maa ŋaniya jugu ninnu ka u caman ka u faga fintigilakaw ka ɲɛmaaso u ka kɔrɔfɔw la. Marabolo kɔnɔna kibaruyaw bɛna taa ni an ye Kulukorokaw fɛ yen nɔ siraban kasara kɛra sababu ye ko ka maa 4 ka o bɔnɛ ani na Kucalakaw ka sugujeni kɔfɛ ko cɛni da gosi o bɔnna kosɛbɛ. Kunungo Irankaw fɛ yen nɔ kɔkan kibaruyaw kɔnɔna la u ye dugawu kɛ ka ɲɛsin u ka numinɛbaga ni o ye Ali Khamenei ye ale mun fagara Amérique ni Israël u ka kɛlɛ senfɛ. Ninnu de an ka wulana kunnafoni la kumaba dɔ ye an bɛna kunnafoni wɛrɛ fara minnu kan sɔɔni ka ɲɛfɔli bonya aw ye a y'aw bisimila. Juillet kalo tile 6 san 2023 de ni san 2024 de AES jamana ka fédération o bilala sen kan ɲina ye a san 2 ye an bɛ juillet kalo tile 6 la san 2026 ko san 2 in kɔnɔna la baara mun kɛra o sanyɛlɛma kɔnɔna la san 2 kɔnɔ maa mun ni ale bɛ AES ka fara ɲɔgɔn kan kulu ɲɛmaa la bi Capitaine Ibrahima Traoré Burkina Faso jamana ɲɛmaa a y'i dantigɛ AES ka denw ye kuma min na ni a ye a yɛrɛ k'a fɔ ko a ka folikan ni a ka kumaw bɛ lase AES ka denw bɛɛ lajɛlen ma Malidenw Burkina Faso ka denw fo ka taa se Niger ka denw ma ka sanga ni baaraba mun kɛra san 2 kɔnɔna la Capitaine Ibrahima Traoré a y'i da don o la ka o kumaba dɔ walawala maaw ye a ye fɛn mun ye kulu in bilala sen kan cogo min na ka o blankan ka yira Malidenw na ka yɛrɛ k'a fɔ AES ka denw na ko septembre kalo san 2023 de AES jamana hakilina tara a kun dabɔra faraɲɔgɔnkan de kama nka k'a kɛ kulu yɛrɛ ye ni o ye confédération ye faraɲɔgɔnkan kulu ye o hakilina tara ani o bɛnkan tara juillet kalo tile 6 san 2024 o de b'a to nin ye a san 2nan ye Capitaine Ibrahima Traoré ka kɔrɔfɔw la ko hakilina mun n'a laɲini sigira de ka lakana ko ka a sinsin jamana sabaw ka se ka u ka kanali
Kenya fɛ cogo min na o kɛnɛ kan fintigilaka mun bɛ baara la AES jamana maa saba bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la jamana saba bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la Capitaine Ibrahima Traoré a ye tasibila kɛ ka ɲɛsin olu bɛɛ lajɛlen ma fo ka taa se bingani walew kɛra ka maa minnu sɔrɔ ni o ye population civile ye fo ka taa se fintigilakaw ma ka tasibila kɛ ka ɲɛsin olu bɛɛ lajɛlen ma ko AES jamana ye baara mun kɛ jamana ni jamana wɛrɛ siraw koɲɛw kunna bunakun kan bi a bɛ maa munafa baw an mana taa diɲɛ fan o fan an bɛɛ lajɛlen bɛ kumakan kelen de fɔ ni o ye jamana saba ka hakilinaw ye ani fo ka taa se bamanciya warijɔkɛla tigilamɔgɔw kɛlɛli hakilina kelen de bɛ an bɛɛ da la ka se ka jugu kelen kɛlɛ ni o de jafara wale tigilamɔgɔw ye wa ko AES jamana lakana kɔfɛ an bɛ ka baaraw kɛ an ka yɛrɛtigiya ani fo ka taa se an ka nafaw baaraw bɛ ka kɛ nin bɛɛ lajɛlen kan ko n'i y'o ta k'a lajɛ an ka faraɲɔgɔnkanw kɛra sababu ye ka se ka a yira maa si tɛna i da don anw ka kow la anw yɛrɛ de bɛ an ka jamana koɲɛw ko o law tigɛ ni o ye jamana saba bɛɛ lajɛlen ye souveraineté yɛrɛ mun ni an bɛ k'a kɛ ko a bɛ ka taa sira mun fɛ ko laɲini ye mun ye souveraineté ka taa an ka kɛ an yɛrɛ ta ye baloko sira fɛ an ka kɛ an yɛrɛ ta ye kuranko sira fɛ an ka kɛ an yɛrɛ ta ye nafoloko sira fɛ ko wulikajɔw bɛ ka kɛ o bɛɛ lajɛlen de kɔnɔna la ani fo ka taa se AES jamanaw kɔnɔ maaw ka se ka don jamana bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ka bɔ ko libre circulation jagoko sira ni a sira wɛrɛw nafa bɛ se ka bɔ cogo min na kalanko siraw diɲɛ sɔrɔ cogo kuraw ani fo ka taa se bayɛlɛmali ko usine ko nin sira bɛɛ lajɛlen na bi n'a ma bɛ se k'a fɔ ko tare AES jamana kɛra kulukolo girimanba ye an bɛ baara fɛn fɛn kɛ an b'a bɛɛ lajɛlen kɛ an saba bɛɛ lajɛlen ka nafa wa an bɛɛ kɛn bɛ jamana kelen de ye ka se ka laɲini kɛ wa ko fɛn mun ye ani an sigiɲɔgɔn jamanaw ka koɲɛw ye Capitaine Ibrahima Traoré a y'i da don o koɲɛw la a ko farafina gun kan bi anw labɛn bɛ ka baara kɛ ni bɛɛ lajɛlen ye nka anw ko fɛn saba de bɛ yen nɔ o tɛ tɛrɛmɛ o de ye bonya ani karama ye jɛɲɔgɔnya bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la ani fo ka taa se AES jamana sabaw an ka yɛrɛtigiya ani maa si tɛ o tɛrɛmɛ ani ɲɔgɔn cɛ jamana wɛrɛw ka n'u da don anw ka koɲɛw la ko non ingérence an tɛ o fɛrɛ tɛrɛmɛ ani maa si cɛ nin bɛɛ lajɛlen de mana bɔ a la ko an labɛn bɛ ka se ka baara kɛ ni bɛɛ lajɛlen ye farafina jamana tɔw minnu bɛ yen ni o ye CEDEAO kulu ye AES labɛn bɛ ka baara kɛ ni u ye nka baara bɛ kɛ jɛlenya bɛɛ lajɛlen ka nafa de kɔnɔna la Capitaine Ibrahima Traoré a ka kɔrɔfɔw la kumaba ni kumabaaraw la a ye nin kɛ ka tila ka wele bila AES kɛdenw ma ko bɛɛ lajɛlen ka to ɲɔgɔn minɛ yaasa laɲini ye mun ye an bɛ kologiriya ka ɲɛta ka olu siraw bɔ farafina jamanaw kɔnɔna la bi Faransi jamana ni jamana caman furu bɛ ka sa ka taa fɛ Faransi jamana ka fanga min tun bɛ farafina gun kan a fangaw bɛɛ lajɛlen bɛ ka bɔsi a la ko yalima Faransi jamana bɛ ka i sinsin dugujukɔrɔ nafolo ani k'a ɲini ka jamanaw senkɔrɔma cɛ a ye o wale minnu kɛ a bɛ a ka barabila fɔli yɔrɔ de la wa maa bɛ se k'a fɔ ko ɲininkali tɔ min bɛ yen nɔ bawo ko lahala mun bɛ yen bi ani maaw ɲɛ bɛ ko la cogo min na maa bɛ se k'a fɔ Faransi jamana a bɛ bɔda la ka bɔ farafina a ka fanga mun tun bɛ yan nɔ a ka fanga bɛɛ lajɛlen bɛ ka fɛgɛya wa ni farafina ka jɛɲɔgɔnya a furu satɔla a bɛ laban de la bi an bɛ don min na ko bi yaasa ka se ka faamali sɔrɔ o ko ɲɛna Kebamte fan fɛ Kasim Traoré ɲinili dɔ kɛ o ko kan an bɛ o lajɛ. an filɛbaw ni an lamɛnbaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn fala ye a bɛ n'a fɔ kunnafoniw dicogo ni kibaruyaw dicogo bɛ ka kɛ cogo min na bɛɛ bɛ k'i sɔn i ta fan fɛ faamuyali o ma sɔrɔ maa caman bolo ANEFIS ko la chef d'état-major bɔra ka bataki min kɛ a kɔrɔ tɛ ko ANEFIS binna dɛ a kɔrɔ t'o ye dɛ maa caman k'a ko o tɛ wolomasiri taw bɛ ANEFIS fala ye u b'u ka jɔyɔrɔw b'u bolo u ka fɛɛrɛw b'u bolo nka bɛnbɛn belebeleba de bɔra kɔfɛ ka na di bamanciwale kɛbaaw ma a wulikajɔ de bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ u bolo k'a fɔ ko an tɛ ANEFIS ayi fo wagati min na an bɛ ka kuma nin sisan ANEFIS bɛ Mali wolomasiri tabaw bolo maaw k'u bila u kunna u k'u hakili latigɛ ni o ye jan dali nansara jamanaw fɛ yaasa ka se ka farafina ka dugujukɔrɔ nafaw sɔrɔ k'u wasa don farafina la a ma daminɛ bi fala ye wa a tɛna na ban bi n'o y'a sɔrɔ jɔnya waati sago tun bɛ anw ka dugujukɔrɔ nafaw bɛɛ lajɛlen na u ye diɲɛ kɛlɛba filanan kɛ min kɛ u ye diɲɛ boso ni fala ye
bɛɛ lajɛlen k'i wasa don yɔrɔ dɔw la yɔrɔ dɔw dira Faransi ma dɔw dira Espagne ma dɔw dira min ye hali Allemagne ninnu bɛɛ lajɛlen falaw bɛɛ lajɛlen ka jɔnya jugu sirilen don farafinnakaw la bi bi in na ni jamana caman olu kɛlen don ka wulikajɔ kɛ k'u cɛsiri k'u wasa don u yɛrɛ la nka Faransi de ko ayi ale tɛ se ka ɲɛ a taw kɔ fiyewu o janda o bingali o wulikajɔw olu de bɛ sen na Faransi nin waati laban in na maa caman y'a ye k'a fɔ ko makama min tun b'a la daraja min tun bɛ a la farafin jamana damadɔw kɔnɔ olu bɔra a bolo a mɛnna ni ale yɛrɛ kun ye olu mara ka tɛmɛ Mali b'o o la Niger b'o la Burkina Faso b'o la Centrafrique ka taa se Madagascar ma ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ ka Faransi jalaki bi k'a bɛ fɛ k'u ka fanga dafiri kɛ wa fala ye nin tilancɛ bɛɛ la ni Centrafrique yɛrɛ tɛ sɔrɔdasiw olu de bɛ fanga la ye wa olu de bɛ ka baaraw kɛ bi bi in na yaasa dugudenw bɛ se ka lafiya cogo min juin kalo tɛmɛnen tile 30 Burkina Faso kaw olu bingali dɔ taara ka ɲɛsin u ma bingali min ni a kɔkɔrɔ donna kosɛbɛ Bamanciwale ni ɲɔgɔnwale kɛbaw fɛ san kelen o kɔfɛ Burkina kaw ko marakala so tɛ fila ye fala ye min ye Faransi ye k'a bolona bɛ waleya in kɔfɛ bi a b'a kɔfɛ sini wa olu ye min lakɔlɔsi olu ni Faransi ka ɲɔgɔn bila pewu u ka bɛɛ lajɛlen ka ci ka danna jamanaw tɛ siran ɲɛnabɔ baara kana kɛ samantiya ni foyi kana ye a la n'i y'o ta k'o lajɛ o ɲɔgɔnna kelen don Centrafrique kaw fana fɛ yen Centrafrique bi wulikajɔ tun kɛra yaasa jamanakuntigi min bɛ k'ale dafiri juin kalo tile 30 u ka dugu min bɛ yen n'o ye Dakɔfɔ kaw fɛ yen ye bingali ni Bamanciwale ni ɲɔgɔnwale kɛbaw taara u daga ye ka tiɲɛniba don yen yaasa futinɛ bɛ se ka wuli cogo min duguba kɔnɔmaw ka se ka wujinɛ ka ɲɛsin jamanakuntigi ma k'ale ka wala sɛmɛ sabula mun na olu fana ye taabolo falen baara kɛcogo falen u ni Irisilakaw de bɛ ka baara kɛ bi min ye Centrafrique kɔni ye dogona tɛ min na fiyewu Faransi ka maaw tun bɛ yen u tun bɛ baaraw kɛ yen u tun b'u bolo di ɲɔgɔn ma yen a nana ye k'a fɔ o ko bɛɛ lajɛlen tɛ ka se ka sen sɔrɔ wa ni kibaruya ninnu fana bɛ ka di min ye Faransi yɛrɛ ye a yɛrɛ ka maa caman olu de minɛna ni jamana ninnu kɔnɔna bɛngali walew olu ta na sira fɛ Faransi ka fanga dafiri walew a ka fanga janfa walew a n'a bɛ se ka jamanaw dafiri cogo min o nana kɛ min ye Nigerkaw fɛ yen juin kalo tile 18 tɛmɛnen Niger pankurujigi kɛnɛ Nigerkaw ma dogo koyi u ko min ye ɲaamɛ kɔni ye u ɲɛtana kɛlen n'o ye pankurujigi kɛnɛ ye k'a sababu kɛ olu ye uranium min bɔ n'o talen n'o mara ye Faransi ko f'a k'o de ndaraki olu la ja kan min ye Abdramani Chani ye a ma dogo maa si la koyi a ko k'u bɛ fɛ k'ale ka fanga dafiri wa maa wɛrɛ foyi tɛ ni Faransi cɛ o waleya kelen o de bɛ Madagascar kaw fana fɛ yen Faransi sɔrɔdasi kɔrɔ dɔ n'o o ye Gibare ale minɛna ye sabula a kun kɛlen don ka maaw lawuli ka ɲɛsin min ye Madagascar fanga ma nin fan ninnu bɛɛ lajɛlen na a yirala sa k'a fɔ ko min ye Faransi kɔni ye a bolo bɛ nin ko ninnu na wa hali kununko Mali yɛrɛ kɔnɔ yan ANEFIS-kaw fɛ yen dɛmɛ min nana di minɛn min nana di wulikajɔ ni cɛsiri min taara ka ɲɛsin Bamanciwale ni ɲɔgɔnwale kɛbaw ma dogona fosi yɛrɛ tɛ a la tuguni Faransi bolo n'o b'a ko kɔfɛ falayi ka politiki kɛ ka politiki dɔn ka fɛɛrɛw sigi sen kan i ni jamanaw ka kuma aw ka ɲɔgɔn faamu aw ka sɔn k'a fɔ nin ye aw ta ye nin ye anw ta ye an ka se ka baara kɛ aw ka jagokɛlaw ka na aw ka sɔrɔkɛlaw ka na Faransi ko k'a t'o fɛ ko k'a bɛɛ d'a kelen de ma ale k'i sigi ni a ye a ka d'a ye cogo min a ka tila ka maaw bolo la sɔn AES jamanaw ko ayi olu tɛna sɔn ma bi u tɛna sɔn ma tuguni o de la sa Madagascar o Centrafrique o ninnu bɛɛ lajɛlen ka fara Mali Burkina Niger kan n'o ye AES jamanaw ye u bɛɛ lajɛlen y'a yira sa k'a fɔ olu tɛna segin u kɔ bi u tɛna segin u kɔ sini Faransi kɔni bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ n'o kan ka na bɛn sira fɛ sigiɲɔgɔnya sira fɛ min ye kumaɲɔgɔnya sira fɛ u bɛ sɔn ma nka k'a fɔ de ko fɔ Bamanciwale ni ɲɔgɔnwale kɛbaw kana ka na i kangara olu da la ko fo n'a sɔrɔ a bɛna sira wɛrɛ fɛ. n'an bɔra o kɔnɔna la an bɛ taa lakanako bunakun kan an ka finitigilakaw ni dɔgɔkun kɔnɔna la u ye baaraba caman kɛ baara mun ni a kɛra sababu ye ka Bamanciwale ni ɲɔgɔnwale tigilamɔgɔw k'u ka jan dɔ kunbɛn olumasiri tabaw ka ɲɛmaaso ka kɔrɔfɔw la a yɛrɛ k'a fɔ juillet kalo tile 4 an ka cɛfini tabaw ko daga caman kɔnɔ yɔrɔ mun na ni juguw nana ɲini k'u bɛ bingani kɛ an ka maaw kan k'a daminɛ Aguelok ANEFIS Gao Sevare ani Kenyoroba ko ni yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na u nana an ka cɛbalenw sɔrɔ u yɛrɛ ɲɛ minnu labɛn kunbɛn ka juguw kunbɛn ka u kɛlɛ olumasiri tabaw ka ɲɛmaaso yɛrɛ k'a fɔ ko an ka finitigilakaw ani an jɛɲɔgɔnw
ani minnu bɛ wulikajɔ ni boloɲɔgɔn na ɲɔgɔn fɛ ka se ka juguw kɛlɛ ko baaraba ni wulikajɔ kɛra jaabi mun bɔra a bɛ maa munafa a yɛrɛ k'a fɔ ko sevarakaw fɛ yen nɔ an ye bamancɛ walijɔkɛlɛ tigilama maa 20 ɲɔgɔnw ka olu faga ani fo ka taa se u maa caman tun bɛ minnu tun bɛ ka munumunu salo kɛ moto ani mɔbiliw la ko an ka cɛfini tabaw ye u bɛɛ dasi ka u bɛɛ lajɛlen daji gawukaw fɛ yen nɔ an ka wolomasiri tabaw ye wulikajɔw kɛ ka juguw kunbɛn ka u susu ni ka dadigɛ juguw la kosɛbɛ gawukaw fɛ yen nɔ an ka cɛfini tabaw ka ɲɛmaaso yɛrɛ k'a fɔ a ko fintigilaka maa 1 binna yen nɔ jamana kumabɔli la fo ka taa se maa 4 joginna ye nka ko o bɛɛ ta an ka cɛfini tabaw ye wulikajɔw kɛ u y'u jɔ u kolo la u y'u jɔ u ka kalikan bolo ka maliden ni a bolafɛn lakana fo ka taa se u joli laban na o hakilina de kɛra sababu ye ka se ka jugu caman ka olu daji Gawo marabolo kɔnɔna la wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ ko wulikajɔw ani fo ka taa se kɛlɛ kɛra ni cɛfariya kɛlɛ ɲɛdɔn ani fo ka taa se ka wulikajɔw kɛ maa minnu y'a ɲini k'u bɛ boli an ka cɛfini tabaw sanfɛ kɛlɛcɛw ni duguma kɛlɛcɛw bɛɛ lajɛlen de tun bɛ kɛlɛ kɔnɔna la ka u sira labɔ ka u susu ni ka u bɛɛ lajɛlen daji wa ko baaraw bɛ sen na wolomasiri tabaw ka ɲɛmaaso ka kɔrɔfɔw la yaasa ka se ka juguw ka u gosi ka u daji u mana kɛ fan o fan halisa an bɛ to an ka cɛfini tabaw ka wulikajɔ kɔnɔna la juye kalo tile 4 an ka cɛfini tabaw ka ɲɛmaaso yɛrɛ k'a fɔ ko baara ni wulikajɔw kɛra an ka maaw bɛɛ lajɛlen fɛ ka sanga ni juye kalo tile 4 ta tɛmɛnen kɔfɛ ye juye kalo tile 5 kunungo ko an ka cɛfini tabaw u ye baaraw ka a bila sen kan ka taa fɛ u tun ye baara mun daminɛ u ye kunungo tile bɛɛ lajɛlen kɛ kɛlɛ ani wulikajɔw la ka ɲɛsin jugu ma anefis kɔnɔna la an ka cɛfini tabaw ko u ye jugu susu ka u sira labɔ minnu y'a ɲini k'u bɛ boli susuli dalen o kan sibiridon kunungo kari ko maa minnu tun bɛ ka bori an ka cɛfini tabaw tugura u nɔfɛ ka u sira labɔ u n'u ka minɛnw ka u caman daji sanfɛ kɛlɛcɛw ni duguma kɛlɛcɛw bɛɛ lajɛlen de tun bɛ baara la wa ko an ka cɛfini tabaw u ye nin baara bɛɛ lajɛlen kɛ ni kɛlɛ ɲɛdɔn ni cɛsiri ni wulikajɔw ye yaasa ka se ka jugu kɛlɛ wolomasiri tabaw ka ɲɛmaaso yɛrɛ k'a fɔ a bɛ jigisigi di malidenw ma bɛɛ lajɛlen ka to fintigilakaw kɔ bɛɛ k'an ka cɛfini tabaw kɔkɔrɔma don bɛɛ ka da cɛfini tabaw la bawo k'u bɛ ka baara mun kɛ anefis kɔnɔna la bi ko maa si kana siran maa kana yirayira an ka cɛfini tabaw bɛ yen nɔ wa ko bɛɛ lajɛlen bɛ u bolo u bɛ ka baara kɛ wa u bɛ ka juguw ka u susu ni ka bɛɛ lajɛlen ni bololafɛnw ka olu lakana wolomasiri tabaw ka kɔrɔfɔw la halisa a yɛrɛ bɛ k'a fɔ ko baaraba minnu kɛra sibiridon ni an ka cɛfini tabaw ye dadigi kɛ kosɛbɛ juguw la kibaruya minnu ni a bɔra an ka fintigilakaw ani an jɛɲɔgɔn minnu bɛ yan nɔ ko an ka cɛfini tabaw ka nin wulikajɔ in kɛra sababu ye ka bamancɛ walijɔkɛlɛ tigilamaw u ka ɲɛmaaba 2 ka olu faga kibaruya yɛrɛ k'a fɔ ko an ka cɛfini tabaw ka wulikajɔw ka fara an jɛɲɔgɔnw kan ni o ye irisi jamana ye ko u ye wulikajɔw kɛ k'u jɔ ko la fan bɛɛ lajɛlen fɛ yɔrɔ yɔrɔ la ni jugu nana ɲini k'u bɛ bi an kan ka daminɛ agɛlɔ ka taa se anefis gawo sevare keɲoroba ni yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na an ka cɛfini tabaw u ye jugu susu u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko jugu ka maa min tun bɛ yen n'u tun b'a wele ko abdurahman zaza ko an ka cɛfini tabaw ye ale faga u ka wulikajɔw ni o susu kɔnɔna la bamancɛ walijɔkɛlɛ tigilamaw ka kulu min bɛ yen n'u b'a wele ko junemu ko abdurahman zaza in ale tun ye u ka maa lakodɔnnen dɔ ye ani fɛnɛ bamancɛ walijɔkɛlɛ tigilamaw u ka maa min bɛ yen n'u y'u ka ɲɛmaa ye ko yad agali masurama kun don kibaruya mun n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ yɛrɛ k'a fɔ ko bamancɛ walijɔkɛlɛ tigilamaw u ka maaba wɛrɛ bɛ yen nɔ mun kun fɛnɛ kun dɔn bɛ kosɛbɛ ni o dɔ ye n baarakɛ akilali ni ale tun ye FLA maa ye ko an ka cɛfini tabaw u ye o susu ko FLA ɲɛmaa dɔ kun don an ka cɛfini tabaw ka wulikajɔ kɔnɔna la ka se ka maliden n'a bolofɛnw lakana k'u ye nin maa ninnu ka ninnu bɛɛ lajɛlen faga ka fara u kan wulikajɔ kɛra sababu ye ka maa wɛrɛw ni o ye jugu ninnu ye ka u caman ba ka a daji wolomasiri tabaw ka ɲɛmaaso yɛrɛ k'a fɔ baaraw bɛ sen na hali don min na an bɛ don min na ko bi wulikajɔw bɛ ka kɛ an ka cɛbalenw fɛ u bɛ tu kɔnɔna fan bɛɛ lajɛlen na u bɛ ka larawuliw kɛ jugu minnu bɛ k'a ɲini ka boli wa ko malidenw bɛɛ lajɛlen ka jigisigi sɔrɔ k'a fɔ cɛfini tabaw bɛ baaraw la laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye ka juguw kɛlɛ ka an ka dugukolo fan bɛɛ lajɛlen k'a lakana maliden n'a bololafɛn bɛ lafiya cogo min na an bɛ taa CPI kɔnɔna la ni o ye
diɲɛ kurukara kiribon cour pénal international Mali Burkina Faso ani Niger an bɛɛ lajɛlen ko jamana saba bɛɛ lajɛlen ye k'an bɛɛ da nin kulu in ye bawo ka sangani juin kalo tile 24 ye san 2026 an ka jamana ɲɛmaaso o ye cikan bila ka taa diɲɛ seginnaani tɔnba Nations Unies ka secrétaire général yɔrɔ ka yɛrɛ k'a fɔ ko bɛnkan mun bɛ yen n'a bɛ wele ko statut de Rome ni CPI bɛ o kɔnɔna la ko an ka jamana ye hakilina ta ka yɛrɛ k'a fɔ anw bɛ bɔ nin kiriso in kɔnɔna la bawo anw tɛ ka an yɛrɛ y'a kɔnɔ wa anw tɛ an ka jamana saba bɛɛ lajɛlen ka hakilina de don cika in taara ni AES jamana saba bɛɛ lajɛlen de ka hakilinaw ye bɛɛ lajɛlen k'a fɔ dɔgɔkun tɛmɛnen Burkina Faso jamana fo ka taa se Niger ninnu bɛɛ lajɛlen tun ye a laɲini k'a fɔ ko u bɛ bɔ nin kiribonba in kɔnɔna la bawo ko kiri in AES jamana kɛ mɛ k'a ye k'a fɔ faamaw de ka kiri don ani u bɛ ka laɲini de ka dadigi kɛ sentanw kan setan jamanaw maa minnu bɛ ko kɛ olu de bɛ kiri nka ni setigiw y'a kɛ foyi ti bɔ a la CPI bɛ i ɲɛtugu o kan o siratigɛ de la ka fara Niger kan Burkina ani Mali AES jamana saba bɛɛ lajɛlen la k'a fɔ nin kiriso in anw tɛ anw yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ an b'a laɲini an ka bɔ kiriso ninnu kɔnɔna la sɛbɛnfuraw bilala a tɔ tora kirisow u ka a sɛbɛnfura lajɛ n'u ka sariyaw ye kuma min bɛ u bolokɔrɔ yaasa an bɛ se ka bɔ nin kɔnɔna la ka an yɛrɛ ta an bɛ taa bololabaarakɛlaw olu ka kɛnɛ kan Bamako k'a daminɛ juillet kalo tile 4 ka taa tile 2 ka taa se a tile 4 ma bololabaarakɛlaw ka kuluba min bɛ yen ni o ye ODEPA ye farafina bololabaarakɛlaw olu ka conférence n'o y'a ministre ye o jalajɛba ta k'o 12nan kɛra Bamako yan nɔ kɛnɛ kuncɛli la o ye danaya ta k'a da an ka jamana kan an ka jamana bololabaarakɛlaw ka ministre Mamu Dafe ka ODEPA ɲɛmaaya ka o kalifa a la san 1 kɔnɔna la o siratigɛ de la kɛnɛ in a dayɛlɛli ni o ye ministre ka ɲɔgɔn ye an ka jamana premier ministre général division Abdoulaye Maïga ale tun bɛ o kɛnɛ kan an ka seko ni dɔnko ani bololabaarakɛlaw ka ministre ka fara farafina jamana 28 minnu bɛɛ lajɛlen bololabaarakɛlaw ka maa mafalenbaw experts ani ministre olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ ka se ka na tile 3 ninnu baro kɛ ko ninnu kuncɛliyara k'a fɔ laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye fɛɛrɛ dabaliw ka bila sen kan sɛbɛnfuraw ka kɛ yaasa farafina bololabaarakɛlaw bɛ se ka nafa sɔrɔ ka bololabaara la cogo min na ka an ka sɔrɔ ko yakubaya ni bololabaara ye kebamete fan fɛ mun bɔra kɛnɛ kan an bɛ jaamuw lajɛ. Au nom de son excellence le général d'armée Assimi Goïta, président de la transition, chef de l'État, je déclare solennellement ouvert les travaux de la 12e conférence des ministres de l'Organisation pour le développement et la promotion de l'artisanat africain. An ka jamana premier ministre général division Abdoulaye Maïga de ye baaraw nun don n'o bɛ tali kɛ farafina bololabaarakɛlaw ka ɲɛta kulu ODEPA ministre ka ɲɔgɔn ye tako 12nan kɛnɛ mun kan ni ministre bɛna ɲɔgɔn ye ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya bololabaara yiriwali kama farafina baara dayɛlɛ in na bololabaarakɛlaw ka ministre kun bɔn bɛ jamana caman kɔnɔ Mali jamana gouvernement ma caman bololabaarakɛlaw ka kulu seko ni dɔnko tigilamaw nin bɛɛ dɔ kun bɔn bɛ ka sanga ni segin nafa ye ka ɲɛsin sɔrɔ siraw ma. An nisɔndiyalen don olu ta laban min na bɛ kɛ min ye ODEPA ye farafina cakɛda ye a n'a bɛ dugu 28 na san o san minisiriw bɛ lajɛba kɛ jamana kelen na salon ta tun ye Congo ye ɲinan ta kɛra Mali ye donc experts ni dɔnnibaaw fɔlɔ bɛ na ka kow fɛsɛfɛsɛ a kɔfɛ bi ye don laban ye jamana ninnu minisiri ye ɲɔgɔn sɔrɔ Bamakɔ yan an bɛna hakili jagabɔ kɛ an ka bololabaaraw an'an ka artisanat ani seko dɔnko bɛ se ka don ba la cogo min na farafinna donc an nisɔndiyalen don donc an bɛna o minisiriw bɛna o baara de daminɛ sisan pour que bololabaarakɛlaw bɛ se ka balo ka baara la cogo min na artisanat de bɛ se ka kɛ min ye parce que artisanat a b'an ka facɛ yira a b'an ka seko ni dɔnko yira a bɛ fɛn caman yira mais gɛlɛya caman b'a kɔnɔ an bɛna an da don o bɛɛ la cogo min na ni jamana 28 bɛ se k'i bolo ɲɔgɔn ma ka baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ nin ye koba ye Mali la parce que ni jamana caman ka ɲɔgɔn sɔrɔ Mali la tile 3 o ye koba ye donc an b'an balima jamana minnu nana an b'u bɛɛ fo dante foli min na. Mali bololabaarakɛlaw yɛrɛ k'a fɔ ODEPA nali Bamako ka jar'u ye a y'a to u ye ɲɔgɔn dɔn ni jɛɲɔgɔnw kɛ ni jamana wɛrɛ bololabaarakɛlaw ye sɔrɔ bɛ se ka bonya cogo min. Bon an ye nafa sɔrɔ a la parce que a y'a da an yɛrɛ ka jamana finiw
an yɛrɛ bɛ ka baara kɛ n'o de ye donc u nana u y'o ye u y'a apprécié bon an ye contact ta an n'u mɔgɔ caman u nana u ye sanni dɔw k'an kun an n'u mɔgɔ contact ta vraiment fɛn min don c'est très important. C'est très important parce que nous avons jamana kono bolola bara hukumna bon vraiment a jaranye a benama et puis anu ye ɲɔgɔn dɔn donc ko tɔ bi kɔfɛ quoi mɔgɔ si tɛ ko ala bɔ fan dɔn. Effectivement depuis u nana don min na fo bi an b'u nɔfɛ an bɛ ka kumaw lamɛn an bɛ ka kuma an n'u bɛ ka kuma an n'u bɛ ka échange kɛ bon an bɛ dugawu kɛ ala k'a kɔ k'a ma hɛrɛ de ye sinon an kɔni pour le moment an hakili sigilen don parce que an b'a dɔn k'a fɔ an ka ministre a hakili banna. Président ka fɔcogo la an ka ministre hakili banna parce que n'a fɛn fɛn kɛra a bɛ wele bila a ma k'an ka na o b'a jira k'a fɔ k'a hakili banna quoi. An b'a yɛrɛ la k'a fɔ o de pa ɲɛmaa bɛ maa min bolo bi ni o ye kungo minisiri muso ye a ka kɔrɔfɔw la sigi tɛmɛnenw baaraba minnu kɛra a y'i da don o kumaba dɔw la ani ko sigi in kuncɛli danaya min kan ka da an ka jamana seconde dɔnko minisiri Mamu Dafe kan k'a kɛ o de pa ɲɛmaa kura ye ko jamanaw bɛɛ lajɛlen labɛn bɛ k'a dɛmɛ baaraw kɔnɔ yaasa kolo in laɲini bɛ se ka sabati o mun ye bolola baarakɛlaw ka yiriwali ye. Kucalakaw fɛ yen nɔ sugujɛni wale mun kɛra yɛrɛ mɛ k'a fɔ cɛni mun donna maaw kun n'i y'a musaka fara ɲɔgɔn kan a dagosi bɛ t'i jɔ sefa wari $440 na ka sabu kɛ ko avril kalo tile 29 sugujɛni wale mun kɛra a ye maaw ka minɛnw tiɲɛ kosɛbɛ o kibaruya de bɔra ka bin u ye jateminɛli mun kɛ ka se ka kow lajɛ dɛmɛ bɛ se ka don u ma cogo min na marabolo ɲɛmaaw fɛ o siratigɛ de la marabolo ɲɛmaaw ani fo ka taa se baɲumankɛla bɛɛ lajɛlen welekan bɛ ka bila u ma maa minnu bololafɛnw tiɲɛna yaasa ka se ka dɛmɛ don u ma kulukorokaw fɛ yen nɔ siraban kasara kɛra sabu ye ko ka maa 4 de bɔnɛ a nin na k'a daminɛ juillet kalo tile 2 ka taa se a tile 3 su ma ko ka bɔ kulukoro ka na Bamako ni sira in ni a fɛrɛlen don mototigiw kuma bɛɛ o ni mɔbiliw bɛ don ɲɔgɔn na kosɛbɛ jango bɛɛ ni ninnu bɛ taa cɛncɛn ta kuma caman moto ni o bɛ se ɲɔgɔn ma ko a siratigɛ de la ni su kelen kɔnɔna la ni maa 4 bɛɛ lajɛlen bɔnna a nin na k'o siratigɛ la a bɛ ka laɲini bɛɛ lajɛlen ka i bolicogo dɔn ani fo ka taa se bɛɛ ka fɛlɛn dabaliw kɛ ka sira sariyaw labato yaasa siraban kasara ni a ɲɔngo o bɛ se ka kɛlɛ cogo min na sankaw fɛ yen nɔ kalanden maa 200 ɲɔngo hakili falen ni hakili juru cari kɛnɛ kɛra olu de kun ka ɲɛsin fasoden ɲumanya la kalanden minnu bɛ duguma kalansow la ko ka u gili don ka kalanbulon k'u kun mun b'a to u bɛ se ka fasoden ɲumanya faso kanu ka mɔn ni a ye ko in daminɛna ka bɔ juillet kalo tile 2 la ka taa se a tile 3 ma ko nin baara in a laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye sani a marabolo denw bɛ se ka kologiriya ka daminɛ yangaso tominya kɛnparina nin n'a maaw bɛɛ lajɛlen kun bɛ a la minnu ni olu ye kalan sɔrɔ k'a fɔ jamana kanu jamanaden bɛɛ lajɛlen kan ka se ka o faamu korokaw fɛ yen nɔ u ka buguda 28 sɛbɛnfura dira olu de ma k'a fɔ k'u ka fiɲɛ cogoya ka ɲi u b'a yira k'a fɔ u ka sigida lakanako ani sanuyaliko o baaraw ɲɛna kosɛbɛ o siratigɛ de la u ye sɛbɛnfuraw ta k'a di koro komini minnu bɛ yen nɔ ni o dɔ bɛ tali kɛ koporonda ani fo ka taa se koporo pen o buguda 28 ma bawo ko buguda ninnu ye baara kɛ sigida lakanako ka fiɲɛ lahala k'a dilan ka ɲɛ ko o de la jateminɛli kɔma ni gas mali o ONG fo ka taa se fondation des nations unies pour l'enfance olu de ni jateminɛli kɛ yɛrɛ k'a fɔ ni maa minnu ye baara mun kɛ u kan ka fo sɛbɛnfuraw ka d'u ma ka bɛɛ lajɛlen galabu fɔ ni bɛɛ ka sigida lakanaw kɛ n'o bɛ kɛ sababu ye ka kɛnɛya ko ka a sinsin kajolokaw fɛ yen nɔ sifinaka dɔw kalanbulon kɛra olu kun jiriw bɛ don ɲɔgɔn kɔnɔ cogo min na ka jiriw kɛ kelen n'a bolo ko ka a girife siratigɛ la yɛrɛ k'a fɔ ko sifinaka maa 26 musolakaw fara cɛmaninw kan olu de garisɛgɛ donna ni baara in na ka se ka jiriw dɔn jiriw bɛ don ɲɔgɔn na cogo min na jiri minnu ni suguya kelenw tɛ ka se ka u kari ɲɔgɔn na yaasa u bɛ se ka jiriden suguya kura dilan ko ni hakilina mun ni sɔrɔ sira kuraw don bawo cikɛko la walima jirituruko la a bɛ kɛ sababu ye jiriturulaw ani cikɛlaw u bɛ nafa kura bɔ u ka baaraw olu la ko kan kibaruyaw bɛna taa ni an ye Senegali jamana kɔnɔna la Senegal jamana ɲɛmaa Basiru Jomayi Fall a ka fangaɲinitɔn baaraw olu banna fangaɲinitɔn kelen ni mun n'a kuma tun bɛ sen na a bɛ waati jan bɔ kibaruya yɛrɛ k'a fɔ jamanakuntigi a y'a ka fangaɲinitɔn ka a daɲɛnɛmaya ka yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ jɔnwala don
fanganitɔn filɛ ni jamanakuntigi ta de don o kɔrɔfɔ de dayanɛmara a ka maaw fɛ maa minnu o y'a fanfɛmaaw ye ni mɛriw dɔw b'a kɔnɔ ani fo ka taa se u ka fanganitɔn kɔrɔ a tun bɛ minnu na o maa caman bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni fanganitɔn in kɔnɔ o de kɛn bɛ sabu ye bi ka kumaw ani fɛn caman ka olu caya Senegali jamana kɔnɔna la tɔgɔkaw fɛ yen nɔ marabagaw yɛrɛ k'a fɔ ko nin waati in na san ka tiɲɛnibaw olu kɛra sabu ye ka maa 5 ɲɔgɔn de bɔnɛ ani na olu ye kibara kunfɔlɔw ye bawo ko ka a bɔ juin kalo labanw na ka se nin waati ma san ka tiɲɛnibaw a bɛ ka kɛ sabu ye ka gɛlɛyaba lase dugudenw ma o siratigɛ de la ko wele bɛ bila kuma bɛɛ maa minnu kan ka maaw lakisi ni o sekurisiw ye u k'u labɛn an filɛ samiya waati min na bɛɛ lajɛlen ka i kɔlɔsi bɛɛ ka bɔ jidayan fan fɛ yaasa jamana ɲɛmɔgɔw bɛ ka fɛlɛ mun kɛ san ka tiɲɛni dɔw bɛ se ka kunbɛn cogo min na Tanzanikaw fɛ yen nɔ ni maaw kun kan ka bɔ k'u ka nisɔngoya yiraliw kɛ walima k'u ŋanɛ yira ka sanga ni kalata mun ni o kan ka kɛ maaw ka bɔli maaw bɛ ka siran bawo ko jamana ɲɛmaaw ye fintigilakaw bila bɔlɔnkɔnɔba fanbaw bɛɛ lajɛlen na duguba kɔnɔnaw la o siratigɛ de la maaw ye k'a fɔ kalafili tɛmɛnenw na mun kɛra octobre kalo la nisɔngoya yiralaw walima maa minnu ka u hakilinaw yira k'a fɔ k'u ma sɔn kalafili fɛn dɔw ma olu ni fintigilakaw kun karimɛ ɲɔgɔn na ka sanga ni sini de ye maaw b'a la ka bɔ u bɛ fɛ ka bɔ ka se ka manifester nka u jɔrɔlen don fintigilakaw dasilen bɛ fan bɛɛ fɛ cogo min na o n'u kana se ɲɔgɔn ma Nigeria jamana kɔnɔ a yɛrɛ bɛ k'a fɔ ko kɔngɔ fanga bonyanden don Nigeria kɔran fan fɛ bawo jateminɛlaw yɛrɛ k'a fɔ kulu mun bɛ yen nɔ ni olu bɛ baloko bilankɔrɔw kunna olu kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko baloko gɛlɛya de kɛn bɛ ka ni maa ninnu sɛgɛ kɔran fan ninnu kɔnɔna la maa 17 ɲɔgɔngo olu de bɛ Nigeria kɔran fɛ marabolo kɔnɔna la ka sanga ni kɛlɛ ni a ɲɔgɔngo wulikajɔw ani fo ka taa se jolibɔn wale minnu ni o bɛ ka kɛ kɔran fan fɛ o de kɛn bɛ sabu ye ka kɔngɔko gɛlɛya k'a lase Nigeria jamana kɔran fan ma o hakilina in o de kɛra programme alimentaire mondial PAM ani fo ka taa se Nations Unies kɔnɔna la minnu bɛ baloko bunakun kan k'a ka kan joona joona fɛlɛn dabaliw bɛɛ lajɛlen ka kɛ jamana ɲɛmaaw kɛnyɛrɛyew ani jamana wɛrɛw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka fanga fara ɲɔgɔn kan cogo min na ka baloko ka a sinsin ni jamana in kɔnɔ kunun ko Iran ka denw u bɔra ka caya kunun kari Iran faba Teheran kɔnɔna la yaasa ka se ka taa duwawudon kɛ ka ɲɛsin u ka gidi ma ni o ye Layatola Ali Khamenei ale mun ni a fagara Amɛriki jamana olu ka susuli dɔ senfɛ fo ka taa se a denkɛ fɛnɛ ma ni o ye Mustafa Khamenei ye ko nin waati in na u ka maaba minnu ni olu fagara kɛlɛ kɔnɔna la kɔsada in ta kɛra a denkɛ de ye ni o ye Mustafa ye ko o de la Iran ka denw u kun bɔn bɛ ka caya kosɛbɛ yaasa ka se ka taa duwawudon kɛ ka ɲɛsin u ka nin maa in ma wa k'u ka bɔli fɛnɛ a taamasiyɛn dɔ ye k'a yira diɲɛmaa la k'a fɔ Iran ka denw u labɛn bɛ k'u ka jamana marabagaw u ka ɲɛminɛbagaw ni o y'u ka giriw ye ka olu kɔkɔrɔma don wa ni bɔli fɛn fɛn kan ka kɛ u labɛn bɛ ka se k'a yira diɲɛmaa la k'a fɔ bi na Irankaw b'u ka ɲɛmaaw kɔ an ka kunnafoni bɛ kuncɛ nin yɔrɔ de la k'aw fo ka koɲuman dɔn aw minnu kun sɔgɔn bɛ jani kibara sira bɛɛ lajɛlen na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ waati wɛrɛ kunnafoni wɛrɛ kɛnɛ kan an ni ce ka anw suganti yaasa ka se ka kunnafoni sɔrɔ nɛgɛ kɛrɛfɛw ka jaw yɛrɛ aw la o tun bɛ Keba Jalo bolo a k'an bɛn dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu o wari t'a de o ko kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta Sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da